Biye tarate juin kalo kile 32 ani mugan ale ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka kɛɲɛ ni aw ka wagati olu tɔgɔw ye aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na bakariba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛɲɛ ni an ka fintigilakaw ka wulikajɔ belebele ye u ye dankarikɛ banbagaci wale maaw ka banbagaciya wale caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bulu kesi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni fɛn min kɔni jumara fo ka taa se kɔna ale ma an bɛna an da don o la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni fɛn min kɔni siraba kankan na o lakana o sabati di bunakun ye k'a fɔ ko dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ bila o baaraw olu kɛli kama o tako mugan ale ni filanan olu nun donna an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sirabakanko ɲɛnabɔli bunakun kan ale fɛn an bɛna an da don o la ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye fɛn min kɔni i ye fɛn min ye ni o ye formation ni min bɛ kɛ lakɔli karamɔgɔw olu kɔni kunna k'a fɔ ko olu fɛnɛ san laban ɲɔgɔndan baaraw olu nun donna an bɛna an da don o la ko walawala k'o da aw kunna olu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se dalila ka lakana sabati jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na o ye an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ belebele ye o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni an ka fintigilakaw ka ɲɛma kumalasela ni o ye état major général ye ale kɔni ye lase kɛ lase min sen fɛ ni a ye a yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka wulikajɔ u ka baaraw kɔnɔna na ko o kɛra sababu ye sibiridenw n'o o tun bɛ bɛn juin kalo tile 27 san 2026 k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ka darajɛ dɔw tun bɛ a la ka kɛ ko o kɛra sababu ye ni u ye dankarikɛ o mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na bulu kesi ale kɔni dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ Duwanza mara la o nasiraw fɛ k'a fɔ ko wagati jan hali bi fɛn min kɔni ye laɲiniw olu baaraw kɛlen k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ni u ye baara fila ɲɔgɔnna bonɲɛ ko an ka wolomasiri tabaw u ye olu kɛ ni o kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ka ɲɛma caman ni ka dankarikɛ olu la ale ni u ka baarakɛminɛnw olu caman k'a fɔ ko o wagati kelen yɛrɛ fɛnɛ bunakun kan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa caman ni olu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ bolimafɛn sen filaw la ni o ye motow ye ni o kun b'a fɛ ka fɛn min kɔni ye ngara ni ka o da an ka fɛn min kɔni ye taji mobiliw olu dontɔ la olu ɲɛ o kɛra sababu ye ni an ka fintigilakaw ye fɛn min kɔni bunteni da u kan o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni o taara ka o kɛ jomara ni Welesebugu olu ni ɲɔgɔn cɛ o nasiraw olu fɛ ka se ka dankarikɛ o banbagaci wale maa ninnu olu caman na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara ye ko o taara ka o kɛ an ka fintigilakaw olu fɛ walasa fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ka daga yɔrɔ min ni o bɛ yen nɔ kilomɛtiri 10 ale ni kelen yanni i ka se Batuma fɛn min kɔni ye ni o bɛ kɔna kɔni kɔrɔyanfan fɛ ka yira k'a fɔ ko dankarikɛra olu la ale ni fɛn min kɔni ye Mopti dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o nasiraw fɛ an ka fintigilakaw ka kumalasela u ka ɲɛma ni o ye état major général ye ale ye foli belebele ta ka a kɛ an ka wolomasiri tabaw ye ka kɛɲɛ ni u ka nin baara cɛsirilen ninnu ye walasa jamana lakana o ka se ka sabati cogoya min na ka tila tuguni k'a fɔ ko layidu minɛ ni an ka wolomasiri tabaw ye o ta jamana kɔnɔdenw ye ni k'a yira k'a fɔ ko u bololaminɛw ko olu bɛna lakana o mana kɛ fɛn min kɔni ye Mali dugukolo fan o fan ko o baaraw ko olu bɛ sen na ko wa ko fɛn min kɔni ye Misikara Jarati ye ko o tɛna bɔ o wulikajɔ o kɔni na fo ka taa se fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ngara dali la u la fo ka taa se u ma labanw olu ma o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka lakana sabati an ka siraba kanaw la walasa maaw ka u ka tagani ka segin bolo kɛ u ka bolimafɛnw na siraba kan lafiya ale kɔnɔna na o baaraw olu taara ka u nun don dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min labɛnnen don u kama anw ka jamana kɔnɔna na o tako mugan ale ni filanan o baara taara ka o kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don siraba kan ko tagani ka segin baaraw olu bunakun kan ni o ye madame Danbele Madina Sisoko ye ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ntɛnɛndow ni o kun bɛ bɛn juin kalo tile 29 san 2026 a ye o baaraw ni ka olu nun don min na ni a kumakun taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka siraba kan dagolow la feerekɛla minnu ye jagokɛla minnu ni olu bɛ yen nɔ fo ka taa se maa minnu ka baara bɛnnen don mɔbilidilanw ma ni olu ye garagisiw ye olu minnu bɛ kɛ an ka siradaw la walasa ka fɛn min kɔni ye an ka goudron ni ka olu minɛ kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko baara bɛ ka taa ka o kɛ walasa olu ka se ka u sɔbɔ goudrondaw la cogoya min na k'a fɔ ko o kɛra ɲinata ale kumakun ye min baara fana bɛ ka taa ka o kɛ minisiri ye ale ni an ka fɛn min kɔni ye Bamakɔ sigida
sigida sabana ale meriba ni o ye madame Jide Mariam Diallo ye ka yira k'a fɔ ko u ye ɲɛfɔli kɛ degun min ni fɛn min kɔni jagokɛla minnu bɛ sigi goudron dagolow la olu bɛ se ka o lase siraba kan bolili o lafiyaw o bɛ don o la cogoya min na ka ɲɛfɔli kɛ o ko ni olu bunakun kan ani maa minnu ni olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ u ka fɛn min kɔni ye magasinw ni ka olu kɛ goudron daw la ka depobaw ni ka olu kɛ o yɔrɔ la ko a bɛ kɛ sababu ye ka siraba kan boli ni ka ale koron kosɛbɛ o nasiraw fɛ an ka minisiri ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye walasa u ka se ka faamuyali ni ka o ta ka o kɛ siraba kan kasara minnu ni olu bɛ ta ka o kɛ ko fɛn min kɔni ye san 2025 o kɔnɔna na ko siraba kan kasara ale kɛra sababu ye ka maa 648 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa 80 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni ka olu kɛ banabagatɔw olu ye ka kɛ ni fɛn min kɔni ye cakɛda min bilalen don siraba kan ko olu ɲɛnabɔli bunakun kan anw fɛ yan ni an ko o ma ko ANASER ale ɲɛmaaba ka jateminɛw ni a ka cakɛdenw ye ni o ye Usumani Ba Mayiga ye o nasiraw fɛ k'a fɔ ko nin baara bilalen don sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a kɛ ni Bamakɔ sigida 3nan ale ni sigida 4nan ye walasa siraba kannaw la lafiya olu ka se ka sabati cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an ka lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ ka degeli bɛ kɛ kalanso minnu na k'a fɔ ko u san laban ɲɔgɔndan baaraw ko olu bɛ ka kɛ sen na ni an ko o ma ko IFM ni o ye lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ ka kalanyɔrɔw olu ye k'a fɔ ko o baaraw olu nun donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kalanso min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Julius Yere ni o bɛ Amdalayikaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko kununko tɛnɛn k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndan sɛbɛnnimaw ye ko olu kɔni baaraw daminɛra yen yɔrɔ kofɔlen na san 2026 o kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma min ka baara bɛnnen don an ka kalanko ɲɛnabɔli ma ni an ko o ma ko enseignement normal ale ɲɛmaaba k'a fɔ ko ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na walasa baara ninnu olu ka se ka ta ka o kɛ o kɛcogo la ni o ye Bubakari Abdulayi ye fo ka taa se an ka fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ centre min na ale yɛrɛ fɛnɛ ɲɛmaaba ni o ye Zeno Agisa Mayiga ye k'a yira k'a fɔ ko kalanden ma 10,417 ko olu de bɛ ka nin ɲɔgɔndan in kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛn min kɔni ye centre 19 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o centrew la ni fila o cogolen bɛ anw ka faaba kɔnɔna na yan nɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ kɛnɛya ko o sabatili nasira fɛ an ka minisiri min ka baara dɔnnen don kɛnɛya ale sabatili ma anw fɛ yan nɔ ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Ture ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka baara ni ka olu bila sen ka Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan nɔ min bɛna kɛ sababu ye fɛɛrɛ siraw ni ka olu bila sen ka walasa fɛn min kɔni ye kɛnɛya ale ka bila sen ka wagati kuntagalajan o la anw ka jamana kɔnɔna na ni o baaraw bɛ ka ta ka o kɛ tile 3 ale kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ka jamana ka cakɛdenw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamadenw fo ka taa se bololaminɛw olu ma ka olu bɛɛ lajɛlen ta ka u fara ɲɔgɔn kan ka se ka o kɛ baarasira ye ko laɲini o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka baaraw ni ka olu bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la teliya la kɛnɛya ko ale bunakun kan o bɛ se ka sabati cogoya min na ale ni yiriwa kuntagalajan o bɛ se ka kɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni maa minnu yɛrɛ fɛnɛ ye u bɔ u sigidaw la kɛlɛ ɲɛsiranɲɛ ma ka na fɛn min kɔni ye yɔrɔw la olu ka se ka lafiya sɔrɔ u mana kɛ Mali fan o fan u ka u yɛrɛ ye u sigidaw la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin bɛ dansi kɛ an ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na wagati wɛrɛ ale ni an nataw la ni kunnafoniya wɛrɛ minnu ni olu sɔrɔla o bɛ walawala ka o da aw tulo kan to don kan jɛlen na Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko aw kan bɛɛ wasala.